de fana Sado Kamara ou yere ou sorasu yɛrɛma ɲɔgɔn cɛ u kun kelen bɛ ka sanu denkɛ de tila u yɛrɛma ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ b'u ka parnu sɔrɔ Sado Kamara ka mine d'or Assimi Goïta filɛ ka taga o de ta an bɛ yɔrɔ na ko bi ko o da yɛrɛ ma sisan et puis mine kura fɛn fɛn bɛ ka bɔ Assimi ka pourcentage b'a bɛɛ la a b'o kalama Assimi Goïta est le président le plus riche dans l'histoire du Mali. Ay war mu chouin politicien go bega war fara ñoo nga ta Assimi ta bobi. Malien ntena ndado Assimi ka war ko la. Kontu ba Assimi bolo abe arabu jamana mga ntena ndado la bi folo. Mais mena mu fo ñena. Ay Sado Kamara janfa. Wallahi. Ay Sado ka bien chama ne sejile mbe Assimi bolo entertainment. Mais ambe ka enquête ka chama de kan. Amet la kanda do la ni mun prévu tabulante kumu kan mais nanyen tege da mun kise kan bo tege be mun kise kenin kan u surasu yɛrɛma u yɛrɛma kuye sanu dingen do kumbu yɛrɛma ɲɔgɔn cɛ ale taara Sado ta ko kuma ale bi dépenser la san a taara Sado Kamara ta ko fara yɛrɛ ta kan awa al arman ko ni fɛn na sa aba mamuso ka ganforo de la Sado Kamara kuma baluko la sa kelen ba bɛɛ kɛ san parce que ale bolo ale tɛ sa abale kumula kale te sakui bodo no la lebe sa mo gore betan place ta ma to don parce que ba don adamade mini kere ni mbiri ka dogodoro ibe son ko bema sisa o Sado Kamara anyo ko page ta yoro na anyo blay antena detail wore duka malien u bora wakati dola u ye communication do ke u yere ka journaliste da blade soft be olu de défense transition de défense u yere ka journaliste de bora ka bla Aïta Ibousiga Pasi Savabe. Où est la vidéo manu? Ne a piégé ne bina kono doni quoi. Ne bolongo binaka mogodo. Ema ne que vidéo que ngo binaka mogodo attaqué. Quand un convoi transportant plus de 200 kg d'or appartenant à une société d'orpaillage chinoise opérant dans le cercle de Kenyeba a été attaqué par des hommes lourdement armés le mardi 16 juin 2026. L'attaque d'une rare audace a coûté la vie à un agent de la sécurité et a permis aux assaillants de repartir avec un butin estimé à peu près 14 milliards de francs CFA. Ndalo, Sanoun Chouenadi. Victime mounou fena la, victime mounou toko ere bemboulo ya non. Victime kelembe ko Oumar Kama. Afa toko Abdoulaye Abba toko ko Orokia Traoré. Abdoulaye Kama, ou victime Floyd. Victime Flana, ko Boubacar Diallo, ale sans moura en Nandi. Victime Sabana, Otoroko Abdoulaye Traoré, ale sans moura en Shegi, et sans moura en Woro. Antena, ambe, ou ka société ambo oro tout infolo quoi. Malé nous de victimes. Attaquer une karachoko jume. Mena nya fo nyana. Moga munu taraka taka sanu, anga sanu mine, binaka mogote. Binaka mogo taranga, anga sanu mumine, aklibala. Et Emirati mogo ka aéroport dogolim mbe binaka mogo taranu be attaquer ko ba filmer di binaka mogo tom la souris abo ka paji sa fo ugo ko binaka mogo te ya rale de tero ka porte parole tero yere ka communicateur ko tiente ko lumake ko lumata sanu imene malien gouvernement mu mankuna gouvernement vagabond di do yo de fana ne mogo la ngolum bla ka jamana marabe ketandi uye service de renseignement mogo de ko kagule marfa kume nunu bulu au lieu que ça dit nous bandits vagabonds de quoi wallah au lieu tara sanunta sanun chema sanunta tero mata amata sanfa mata duguma ben abe Assimina ka mogo de bulu 14 milliards ou flek atako de fenta band ma fi dango nuni biraka mogo ngube clear nyok mani fana n'est-ce pas boy ro de fleta au lieu tara ka tara attaque organisée ka tara manu nunga sanu mine kasoro ki denga to firi extérieur la ma be de fla nyakoro chema ataki ya musoma ka uldake awabetla ko wartla o yeraman nyogoche arama de be saka fembe tu no de fasi mi gutanyana dondola etena ke prisanya la e isomo mun placer fangala ni alaga kulu wala batando anache Assimi Goïta ne te kojugu jini nga nyasima kojugu kelemi neba nyasi Assimi o ye ka aga genga bo fangala
n'o kɛra kɛra o ka di ne ne t'a la deli i sen ka kari i bolo ka kari olu tɛ ne olu ye juguya yɔrɔ de ne tɛ olu fɔ quoi peut-être ne bɛ se ka dimi ka kuma dɔ fɔ mais a tɛ ne kɔnɔ quoi mais wallahi billahi ni gɛnna bi a ka di ne ye n tɛ nogo la dɛ ne b'a la deli ka gɛn yɛrɛ ka bɔ fanga na parce que i tɛ se mais ni e tɛ fanga in na don min na i ye somɔgɔ minnu bila i ye ko las'u ma dɛ maliyɛnw t'u to yen hadamaden a bɛ ka mali mun kɛ mɔgɔ la minnu t'aw fɛ a bɛ ka mali mun k'u la n'a ma tila ka sara la mali in kɔnɔ a ka si bɔ ne tɛgɛ kɔnɔ yan fanga bɛ yɛlɛma yɛlɛma dɛ fanga bɛ yɛlɛma fanga tɛ to côté kelen na non jamais Macky Sall la tile kɛ bi fanga bɛ Ousmane Sonko ni Bassirou de bolo bi ka sɔrɔ kun bɛ kaso la baganden ninnu t'a dɔn quoi ninnu ye baganw de quoi u bolo k'u tɛ sa u bolo k'u tɛna bɔ présidenya la fɛn dɔ bɛ i b'a bila a bɛ tila ka e yɛrɛ kɛlɛ walahi bilahi fɛn dɔ i b'a bila i bolo k'i bɛ ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ la mais i bɛ ka k'i yɛrɛ de la ni e tɛ don min na i somɔgɔ minnu placelen don ils vont avoir des problèmes mɔgɔ min na u b'u venger u la u ka vagaboya dama tɛmɛna fo ka taga bin fo parce que kuma ko in kɔnɔ ka dun quoi dɔw bɛ ka kuma chinois ka complicité kan on ne sait pas si c'est vrai mais ce qui est sûr Assimi Goïta de opération in kɛ ka taa sanu suɲɛ sanu in tɛ cɛ bolo a tɛ an ka jamana sanu min suɲɛna a tɛ cɛ bolo a tɛ muso bolo a bɛ Assimi Goïta de bolo wallahi bilahi n t'u siɲɛ fɔlɔ u bɛ nin ko ninnu kɛ dɛ ne y'a dila ka fɔ na n ko an b'an kɔlɔsi n ko u bɛ taga bandi dɔw sara ka taga an ka courant poto dɔw jeni k'a fɔ ko Binaka mɔgɔw don parce que u dɛsɛlen bɛ ka courant di maliyɛnw ma bon n'u ka stratégie dɔrɔn de n bɔra ka nin dɔrɔn de fɔ an na a k'an bɛn